Alpha Communication jabarani filabaka anga folibe obele jele o munu sokoleme anga jabarani sola ni wakati na biye kari jouer kalo kle wolonvla samba fla ani muga ani nani auka kuna foni wakati selen fle farafina woro dugu yan fanw ka bolodi nyogoma konna la uye jekulu mi sigi sengani uye Mali ni Burkina ni Niger no be woli nanzara kana ko l'Alliance des États du Sahel AES uluka la jere damne na kunu nyame kaufi jouer kalo kle woro samba fla ani muga ani nani jamana kuntigi sabain kan ka nyogonye uka la jere kunte do wore gele mi be ni jamana sabaka ni udoye lakana baliyaye bamanci wale ubese ka fura soro la chukamena ka bo farafina woro dugu fa jamana bela jelen konnala farafina woro dugu fa jamana uye uluka tanye kuma ubina udado odela wa mi fana fantanya ka se ka ukele ka bo farafina woro dugu fa jamana bela jelen konnala Dien tola kiriso ba mimbe ni alebe wole nanzara kana ko Cour pénal international Juma juin kalo kle muga ani kele samba flan muga nani temene ulu ye seben fura be yad agalini ale bamanci wale tikina mugo ga nyama baye ale minali ya maria dien fantani nani bela jelina anga la kolesi baga dowbe no ulu bora ka hakinanta foni ko inka sabula ulu ya bisigiya ko ni mese ka ke janye kabla anga jamana nyamugo sengoro ulu koko ulu tese ka famu kabe santambo nyina mi yad agaliye ba maliba yere konna la ko hali ka soro jamana wore fintigila ko tume an fe yanno ko tegamase ka ke ala ko yalaw ni wakati na me inafo ko bi ko fere jumene sigide me senga yasa ka seka amine ko onyini ngali tomi ulu be ke u yere la ko anga jamana nyamugo kuku kolosi ko sebe taratado jouer kalo kle fla samba fla ni muka ani nani anga jamana de munun tun sigile me Niger jamana ka olu bisiminala anga jamana nyemogo fe anga pankuru jigi keneka a keneka mi anga ministre Musa Atayeri ale tumbe no akoko una ko nyuma u fabara ko u bisimila anga ba maliba konnala folu temenen ko fe uye ukunda ukan katakanu ye anga chakayoro mi nyesine me anga Maliens munu be bo kokan ni abe fo ama nazara kana ko maison des Maliens de l'extérieur yasa uluni ubese kata nyogon kuma nyogon chuka ubese kata hakilna nyuma nduma ani fana ka yirula ko foi matien sabulo unalem fle ko ubena baranyini ka di uma yasa ubese ka uyere nafa chuka mina ani ka ukadema ya nafa ubina kle sabake o yorola o kofe ubisorola kata ukadema ya la sigi ka fo ba min kɛra an fɛ yan ni ale bɛ wele nanzara kana ko dialogue intermalien ni o kɛra mɛkalo tɛmɛnen CICB kɔnɔna la an ka jamana kuntigi colonel Assimi Goïta a ye hakilina ta ka jɛkulu sigi sen kan jɛkulu min ka baara bɛna boli min ye an ka bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati cogoya min na an ka ba maliba kɔnɔna la fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sigi sen kan yasa ka o ko waleya a ye jɛkulu sigi jɛkulu in ka baara bɛna bɛn o ma jɛkulu yɛrɛ ɲɛma ye an ka minisiri kɔrɔ Usmani Isufi Mayiga ani maa 50 ɲɔgɔnna de bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa maa 50 ninnu bɛɛ lajɛlen ye maaw ye minnu bɛ jateminɛli kɛ hakilina ɲuman bɛ minnu na u bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya kalo 2 kɔnɔna la yasa kana u ka fɛɛrɛ min ni u y'o sɔrɔ kana o da malidenw bɛɛ lajɛlen tulo kan Alamsado jouer kalo kile nani samba fla ani muga ani nani alama hinena jelibaba sisugola togola la jere sombe CCB konna la anga CNT mauye siga foke yenno siga fomi konna la ubena kuma seria somi be fanga di gouvernement mani alebe wole ko projet de loi autorisant le gouvernement à prendre certaines mesures par ordonnance yasa ka kuma okoka ayira la ko ni hakilna yere bora anga ministre mi nyesine me anga sigi ka fo ko nyanaboli ma a hakilna bora ale la na le togo Ibrahim Ikisa Mayiga wa ayira la fana ko ay hakilna info uka lasigi do ministre uka lasigi ba mi be ke juin kalo kle mugan temene bela jene sona ama Segu ko ube dama kasi sɛbɛn do ni wakati na an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɔrɔ ko sabula ko u lafiyalen tɛ u sigiyɔrɔw la ko hami ani jɔrɔ kelen bɛ u ta ye bi ko sabula maa dɔw kelen bɛ ka maramafɛ jugu ta u bɛ don u kama fo
u sibon kɔnɔna la ka taa musow bɔnɛ u ni na kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Muso dɔ bɛ yen nɔ ale bɔnɛna a ni na juye kalo tile 3 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 3 wagati. Muso in yɛrɛ kun dalen bɛ kɛnɛma ni a den fitinin san 4 de ye. A yirala ko muso in kun bɛ sigida min bɛ n'ale bɛ wele ko Bamanankin, muso in tun bɛ yen nɔ de. U ko ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ ko n'o tɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la sigi gɛlɛyalen bɛ u bolo. O b'an na taa an ka kɔkan kunnafoniw na nin wagati na. Jumadon juin kalo tile 5 san 2024. En gros ye premier ministre ni ale tɔgɔ ye Victor Orban, ale ni Moscou ni o ye Russie la jamana ɲɛmɔgɔ Vladimir Putin u ye ɲɔgɔn ye. Ɲɔgɔn ye in kɔnɔna la u kun bɛ ka kuma fɛn min kan o de ye ale nakunba yɛrɛ kun ye ko min ye Russie ani Ukraine bɛn ani kelenya bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Ayiwa min ye Vladimir Putin ye ale kɔni ye a hakilina fɔ. Ale ko ale y'a hakilina fɔ juin kalo tɛmɛnen k'ale y'a yira ko ni Ukraine b'a fɛ bɛn ani kelenya ka don ani Russie la ni ɲɔgɔn cɛ k'o ka nɔgɔn kosɛbɛ, ko ale y'a ɲini u k'u ka dugu hakɛya min di ale ma ko u ka o di ale ma, wa fana ko ani u cakɛɲɔgɔn minnu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ni olu ni Russie la tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ko ani olu ka dan sigi o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma la, ko n'o kɛra dɔrɔn ko bɛn ni kelenya ko bɛ segin ka na u ni ɲɔgɔn cɛ. Tarata tɛmɛnen juillet kalo tile 2 san 2024 min ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔw ye u ye malien jeune dɔ ni ale tɔgɔ ye Musa Sakɔ n'a sisan bɛ taa i jɔ san 25 la u ye a gɛn ka na ban Maliba kɔnɔna la. U kɛlen ka nin waleya in ta ka ɲɛsin nin sifinnaka in ma min ye a tɔw ye olu fɛnɛ ma a ko bila dagirinda la, sabula a kun bɛna don avion min kɔnɔna la ni o avion kun bɛ bɔ Paris ka na Bamakɔ. Olu fɛnɛ wulila ko olu tɛ sɔn bi u tɛ sɔn sini ko sabula ko nin ye kɛwale min ma yen nɔ ko cɛni a ma foyi kɛ, ko a y'a ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kɛ Faransi. N'a fɔra ko bi ko Faransi ɲɛmaw bɛ o gɛn ka na ban Maliba kɔnɔna la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko kɛwale ɲuman tɛ, hali k'a sɔrɔ ko olu wulila ka u ka dusumakasa n'u ka nisɔngoya yira nka u kɔni ma se ka ni cɛni ka nale gɛnni ka bɔ Faransi dugukolo kan ka na ban Maliba kɔnɔ ma se ka a bali. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara nin na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka ban Maliba kɔnɔna la. Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala ma an ka jɔnya jɔn na. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.